Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yendi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. An ka furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye Mali lasigiden kura min bɛ Genève n'o ye Sékou Di Gawusu Sise a y'o bisimila kuluba tɛnɛndon in na janvier kalo tile 5 san 2026 kumaɲɔgɔnya sira fɛ. O sen fɛ furancɛla fanga ɲɛma a ye bilasiralikanw ni hakilinaw don lasigiden kura in kɔrɔ walasa a ka lasigidenya baara olu bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na ani a ka Mali nafansɔrɔ siraw lafasa a bisimila jamana kɔnɔna la. Bamako ba Kinibolo Enfant Academy maa ɲɛma ale ye taama kɛ ka taa ɲɛda an ka kɛnyɛrɛye kalanso dɔ kɔnɔna la tarata don in na janvier kalo tile 6 san 2026 a ka taama ninnu kun ye ka taa ni kalanden ninnu ka kalan taabolow lajɛ ka taa kuma ni kalanso ɲɛmɔgɔ ye walasa ka se ka kalan ɲɛmɔgɔ bɔ olu ka hakilinaw n'u ka bilasiraliw olu ka bɔ sira fɛ cogo min na kalanko baaraw bɛ ɲɛ u bolo. Bamako mairie-ba bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko moto vignette feereliw daminɛna kabi araba don in na janvier kalo tile 7 san 2026 vignette ninnu sɔrɔ yɔrɔ kɔrɔw la mairie-ba la ye place de la liberté yɔrɔ la Bamako sigida 2nan a 4nan ani a 6nan nɛgɛ kanɲɛ 8 wagati ka taa bila a 16 la k'a daminɛ tɛnɛndon fɔ jumadon vignette ninnu bɛ sɔrɔ ni yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na fɛn min ye an ka jamajɛ mobiliw ye livraison kɛ mobiliw minɛta mobiliw ni donnita mobiliw katakataniw moto taxiw olu ka carte de circulation u ka bolili yamaruya sɛbɛn olu diliw bɛ daminɛ jumadon janvier kalo tile 9 san 2026. Maaw n'u u bolofɛnw lakanali baaraw okumu kɔnɔna la Kalabankura polisiso maaw olu ye tigɛ kɛ maa 4 la minnu ni maramafɛn yera u bolo ka sɔrɔ a yamaruya t'u bolo an ka polisiw ye marifa 2nan ko pistolet automatique de fabrication artisanale ani marifakisɛ 5 u sera ka o de sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu bolo minnu n'u si b'a daminɛ san 18 ka taa bila san 29 na u bɛɛ lajɛlen bilala ka taa fanga tigilamɔgɔw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na hali bi walasa ka se ka tigɛ kɛ maa wɛrɛw la minnu ninnu jɛmakanw don. An bɛ kuma farikolo ɲɛnajɛ ka kunnafoni sentelima ninnu kun cɛ CAN Maroc 2025 quart de finale okumu kɔnɔna la jumadon in na janvier kalo tile 9 san 2026 an ka jamana n'o ye Mali ye ale ni Sénégal jamana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati o kɔ Cameroun jamana ale ni Maroc fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati janvier kalo tile 9 kelen na janvier kalo tile 10 Algérie ale ni Niger olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati quart de finale ninnu olu kun bɛ cɛ ni Côte d'Ivoire ale ni Égypte ka tolantan ye n'o olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ janvier kalo tile 11 na nɛgɛ kanɲɛ 19 wagati. Ninnu de tun ye an ka kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ni wagati in na Yendi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.